سورة النمل آية بيرة أنسبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هيريا باكلي أني كمناني أني بناني أني دورو. شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تنكلنا بسونية ومغاني ووروناي. ميلادي نصارى وكجات بافلاني مغاني ناني سانكالو وورونا بسونية وسابناي. بداود أبو مسجد الرجاق أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر إلى آخر الآية. يقول على بافو أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر. jombe au kanda kabila sira nabe dugukolo ko kana nabo ka dibila ube nabe baji ka dibila jomba au kanda ka sira irawula ni tamanshe tamanshe munumbe sanfe ani tamanshe munumbe duguma. wadiato ابن كثير أي بما خلق من دلائل السماوية والأرضية. جنبه كندا dugukolo ko kana nabe tama la dibi donna baji kono nabe tama la be baji ka dibi donna jomba kanda ka shirawu yirawula ni tamanshe yalai tamanshe mununda sanfani aye tamanshe mununda duguma. wana nyugona la yuko ayawrela wa alamati wa bin najmi hum yahtadun. ala ko dugukolo tamanshe ani dolon abe kandanu ulude shirawula. ni hadamade mbe su dibila ibe shiraka su konona la tamanshe munun be shira daw fe kulu jaw iriwu ulu teseka yenna be dibila. me munun be dolo do ni be dolo boyoro do a iba fe nin dolo bora yoro nin dolo imbe bo koronde fe am fana beta yoro mi abe koronde fe an kan nin dolo minakata dro ube dolo do nin dolo sugube tile binde fe ankatani tile biye donc abe kandani dolo ye sanfela la dibila tile fena fanala iri jaw kulu jaw sirai abe bo ni kulu inde koro sirai abe bo ewa ni ewa iri tude la ube ni iri sugu koro sirai mbe boni o koro la de ube sira fara ni iri sugu debe ube sira fara nin kulu sugu debe nin ta manche nuna be kandanuye su dibi
n'a bɛ gɛrɛn ka ou bien n'a bɛ baji la o de y'a to ala ko alamat taamansiɛnw o bin najmi ani dɔɔdɔnw hum yahtadun a bɛ kanda ni ninnu ye sira la wa qala taala la ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa huwa alladhi ja'ala lakum nujuman litahtadu biha fi julumatil barri wal bahri ala de ye dɔɔlow k'aw ye n'a bɛ kanda n'u ye dugukolo ko kanna ka dibi la ani baji dibi la o de y'a to ala ye ninnu jate a ka nɛɛma la ye ala de ye masa n'a ye ninnu kɛ o kɔfɛ ala ko wa man yursilu riyaha busra bayna yadi rahmatihi jɔn bɛ fiɲɛw fana ci ni fiɲɛw bɛna k'aw nisɔndiya sani ala ka sanji kana fɔlɔ ni rahmatihi ni ye sanji de bayna yadi rahmatihi ay bayna yadi sahab alladhi fihi mataru yuqisu Allahu bihi ibadahu almuzdabina alazallina alqanitin dombe fiɲɛw ci ni fiɲɛw minnu bɛ ci kaba nɔgɔ ɲɛfɛ sani kaba nɔgɔ ni ji kana kaba nɔgɔ min ni sanji b'a kɔnɔ sanji min ni sanji dɛsɛ bɛ mɔgɔ minnu na aw dɔgɔyalen don aw jigi tigɛlen sanji la ala bɛ sanji jigi aw ka nin o ye jɔn bɛ nin kɛ ka fiɲɛw ci sanji ɲɛ fɔlɔ sani sanji kana fɔlɔ fiɲɛw de bɛ ci fɔlɔ o kɔfɛ ala bɛ sanji nati sanji min n'a bɛ ji sɔrɔ n'a ye a ilahu ma allah yala batofɛn wɛrɛ bɛ masa wɛrɛ bɛ min ye ninnu kɛ ka fara ala kan wa la ala kelen pewu de ye ninnu kɛ ni ala kelen pewu de bɛ nin kɛ awa a wajibalen b'an kan ni ala kelen pewu de ka bato foyi man ka bato ka fara ni ala kelen pewu kan a ilahu ma allah yala batofɛn wɛrɛ bɛ yen wa ala min ye ninnu kɛ yala batofɛn wɛrɛ bɛ yen min kan ka bato ka fara ni ala kan wa la o de y'a to ala ko taala allahu amma yushrikun ala kɔrɔ talen do ka bɔ fɛn ma mushriku bɛ minnu fara ala kan min ta ye waliju ni shehu de n'i y'a fara ala kan ala kɔrɔ talen do ka bɔ a ma min ta ye kaburutigi dɔw de ye n'i y'a fara ala kan ala kɔrɔ talen do ka bɔ a ma min ta ye bɔli de ka fara ala kan ala kɔrɔ talen do ka bɔ a ma min ta ye jiɲɛ de ye ala kɔrɔ talen do ka bɔ a ma maana fɛn o fɛn kɔni bɛ wele ka fara ala kan ka bato ka fara ala kan ala kɔrɔ talen do ka bɔ a bɛɛ ma أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين أمن يبدأ الخلق ثم يعيده don ye danfɛn bɛɛ dali damina k'u nati diɲɛ kɔnɔ o kɔfɛ a b'a bɛɛ faga ka sagin k'u da kura lagara jɔn b'o kɛ ala kelen pewu ay huwa alladhi bi qudratihi wa sultanihi ala ni ala ka sebaya na kan masaya ye yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu ala de bɛ danfɛn dali damina k'i nati diɲɛ kɔnɔ o kɔfɛ n'a y'i bɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛ sagi cogo la lahara kama qala ta'ala fil ayati al-ukhra komi ala y'a fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ cogo min inna batsa rabbika lasadidu mamadu tigi ala ka minali ka gɛlɛn innahu huwa yu'di wa yu'idu ala de bɛ dali damina ala de bɛ dali kurakuraya n'a bɛ saga kan wa qala ta'ala ala ko masa min kortalen huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi ala de masa na be danfen dali damina kina ti jiya kono o ko fe ki sagi kuraye lagara o kanu alama ala de danfen be daka be nati jiya kono ala da de ba be bo jiya kono qiyama ala de ba be sagi a chogola dum be se ko ke iri munun be fara ala ka jamana yin kono
depuis jamana in sigira fo sisa u ye jɔyɔrɔ juman kɛ jamana in kɔnɔ n'a hɛra bɛ se danfɛ ma kaburu minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ n'u bɛ balo kantigɛli bɛ k'u la irisun minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ n'u barika bɛ ɲini kantigɛli bɛ kɛ u la kulungo minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ kulu minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ diɲɛ minnu bɛ nin jamana in kɔnɔ depuis ala ye nin jamana in da fo bi jamana in donna problème la u donna ko la a kelen bɛ min ye jamana in bɔ ko la kantigɛliw bɛ k'u la fana kuranko banna dɛ sita dundu tɛ ya kuranko min bɛ jamana in na bi bɛɛ kɔnɔna fililen don sita dundu tɛ wa jirasun ninnu tɛ ya waliju ninnu tɛ jamana in kɔnɔ wa maabaw tɛ jamana in kɔnɔ wa seku ninnu tɛ ya u bɛ min kaburu minnu kantigɛli bɛ k'o la sanke b'o la u ka bɔgɔ bɛɛ ta u bɛ min jamana in kɔni bɛ degun na sisan dɛ n'a y'a sɔrɔ ala de tɛ an bɔ degun la ni ninnu de b'an bɔ degun la degun dan dɔ koyi kɛnɛ filɛ ni fɛn b'u bolo n'u bɛ se fɛn na u sera ka mun dila nin jamana in kɔnɔ u sera ka mun kɛ nin jamana in ye ni mɔgɔw bɛ waso n'u ye ni mɔgɔw bɛ t'u majamu ni mɔgɔw b'u tanu u bɛ min ومن يرزقكم من السماء والأرض jɔn ba aw garijɛgɛ ka bɔ sanfɛ min ye ka sanji jigi aw kan ka falen fɛnw bɔ n'a ye jɔn b'o kɛ jɔn b'aw garijɛgɛ ka bɔ duguma min ye ji minnu ni sanji ye ji min jigi ni ala b'a jigi dugu jukɔrɔ a bɛ taa lasago ye a bɛ kolonw siyɛ ka taa bɛn a ma a bɛ falen tuguni a b'a yɛrɛ nafa n'a ye a bɛ min n'a ye a bɛ sɛnɛkɛfɛnw min na jɔn b'o kɛ pétrole dinga minnu bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ jɔn b'a kɛ sanu dinga minnu bɛ dugu jukɔrɔ jɔn y'o kɛ warijɛ kɛwa dinga minnu bɛ dugu jukɔrɔ jɔn b'o kɛ dugukolo jukɔrɔ produit minnu bɛ gasiw ni fɛnw jɔn y'u bila dugukolo kɔrɔ jɔn y'u bɔ jɔn b'aw garijɛgɛ n'u ye waliji dɔ wa maaba dɔ wa seeko dɔ wa irisiw de dɔ wa dingijɛso de dɔ wa sita dundu de dɔ wa diɲɛ dɔ wa jɔn b'a kɛ kanu kɛ k'aw garijɛgɛ dugu ma وديات ابن كثير من يرجوكم من السماء والارض اي بما ينزل من مطر السماء ناكو جومباو غرجاغي كابو سانفي مانا ميني سانجي من بيجي كابو سانفي وينبت من بركات الارض نا بدغو كلو هيرانا بركه فلي اويه كما قال تعالى كم الله يفا يوركم مسامن كورتالندو والسماء jati raji ala ko sankaba sage fe dunkedo ni sanjiye ni samaya nana sanji bena ni samaya tarafana sanji bejo ni samaya kuran nana fana sanji bena sankaba yoye wali aradi jati sadin ala yidugo kolo fana ke nabe ci kabo falen fewna sanji be sage ni sanji jigiliye dugukolo in fana bɛ ci ni falen fɛnw bɔli ala de masanna ye nin kɛ wa qala ta'ala lakum masamin kortalen do ya law ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha min bɛ jigi dugukolo jukɔrɔ ji hakɛ min bɛ digi dugukolo jukɔrɔ ala de b'o dɔn ji min bɛ falen ka bɔ dugukolo jukɔrɔ ani pétrole ni fɛnw isaso ala de b'o dɔn wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha jimin be jige ka bɔ sanfɛ ala de b'a dɔn baara ɲuman minnu bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ jɔnw ka baara ɲuman minnu bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ ala de b'o dɔn fa huwa tabaraka wa taala ala masa min hɛra ka ca kɔrɔtalen don yunzilu mina samai ma'a mubaraka ala de bɛ ji barikalaman jigi ka bɔ sanfɛ fa yuskinuhu yanabiya fil ard anata ji anata sigi dugu jukɔrɔ o kɔfɛ ana poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ summa yakhriju bihi anwa'a zuru'i wa shimari wal azahir o kɔfɛ nin ji ala bɛ sɛnɛkɛfɛn nɔniya sugu bɛɛ bɔ ni ji ɲɛ ani iridenw ani fulorun wa ghayri zalika min alwani
satta ani nunu na nyogona nonu ya munun tekelenye ala de be nunu bo kulu wari au ani amakum tuma mala yen nunu boanye dugu kolo kan nim falen fen nonu ya sugu be awa akwa yere ka dumuni ke nim falen fen kono hada madembe falen fen munun du minye senin ke fen yiri dawye ayu du abila min fana akaka bagawu aqulu fana bila okono inna fi dhalika layati li ulin nuha ala ko taman se taman ben na hakilima yede mo munu ni hakilima ye taman se taman de ben nonu na nabi ala yirila ko ala kelim to kabatu koy kana batu ka far alaka akalin de ben nonu ke wali haja qala taala ninde ko so ala ko masamin korota leno ay ilahumma allah ay fala haja ya labbato fen wore be nin farallembe alaka na yen nunun kewa bato fen wore be min yen nunun ke a shego jumambe min be nunun ke awoli jumambe min be se ka nunun ke a yirisu jumambe min be se ka nunun ke a kaburu tigi jumambe min be se ka nunun ke wala khawla la akhari kuma wurela bada haja ya labbato fen wore benni ala kofe min kanka batowa ala min yen nunun ke qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin qul hatu burhanakum ala sihhati ma tad'una min ibadati alihata ukhra awa dalilu fule min bi alaka tauhidira ko ala kelim pew ka wole ala ka kelim pew ka bato adalilu fule qur'ana la aha mushrikun ma babbato law shegu bato law shegu barakanyine naw dinginye so barakanyine naw kaburu bato law iri barakanyine naw ji barakanyine naw hatu burhanakum afana ka delana tike aw nye munun fote ala de benim beke shegu munun be jamana en kono min sara min be nyanama ya uye munke sanji ko ni falen fen ko uye munke kaburu tunu ni munke iri uye munke kulu uye munke tungu uye munke qul hatu burhanakum ala sihhati ma tad'unahu min ibadati alihati ukhra aw bibbato fen wore min batoli la kafara alaka ayaka delila nati in kuntum sadiqin nichiya tigi da yawuye ko shegu barkan kanka nyini da daji kanka tade iri su barka kanka nyini jinye barka kanka nyini nin kabur tigi masina barka kanka nyini nichiya de don ayna naka delila wuye in kuntum sadiqin fi jalika na yecinya tigi da oya ayaka delila nati waqad alima bun kasiru ko donna annahu la hujjata lahum wala burhan delatu bolo hujjatu bolo delatu bolo dabara doro musiriku be jahiliyani dabara ni fendum bale de bolo o be musirikiyani ala tana bato ni ala tana barikan ni minya delate koy ala yere yo fo aya wore kono ko o man yadu ma allah ilaha aghara la burhana lahu bi anakum mugo ni fen wore wole kafarala ka ye fen wore bato kafarala ka ko delati bolo wala de ay fukata musirki sate della suraka musirkiyala della side te musirkiyala ciden cide masci fo abe cira ni tauhidi de ka musirkiya de kele fa inna ma hisabu inda rabbi dawa mugummi ala ko ni mugummi ni be fenwore wolele ka faralaka ibe fenwore bato ka faralaka la burhana lahu bi dalilati bolo wala de ni dalilati bolo fa inna ma hisabu inda rabbih ikakuru sidibi tigi ala de fe qiyama abi pese ki kurusi ki saraki fi jahannaba kono wadi ata ko innahu la yuflihul kafirun ni ka kurusi la ala bolo ala ka qur'ana da falende do nin tumma faraka ba fa ni kurusi ba ala de bolo abanna ni qiyama la ya faramadu ebe se ka mun folo ta banna ya ko ala ko kurusi bi tigi ala fe ni kurusi bi tigi ala fe in ka kurusi nyem munya la gara innahu la yuflihul kafirun iye kafiri de ewa kafiri fana
ibe min nyini ta soro ibe sira min nyo de bi soro ite kisama ita yo de qiyama a be kita fo ala kanyana bollagra ni eko sunna eki ka sunna ke ni eko ite mauludu ke kana mauludu ke bo ni ne ko mbin ka kaburu so mbilan kin ka kaburu so ni ne ko mbin ka mauludu ka mbilan kan mauludu ke ni eta ke abanna ala na nyana bollagra anyana boli beta jahannaba de ala yo fula de bollagra koy fariqu fil jannati wa fariqu fi shayr jama kulu dobe ar janna jama kulu dobe jahannaba ala yo defo yawma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh ko fula de koy aku yawma kiyama do mogo do nye daw be jeya kan noro do nye daw be fikri kiri turjuman alquran abdullah ibn abbas ako sunna mogo nye daw be jeya bidia mogo nye daw be fiye ala kan kisala kan tanga jamanai an ka tawhidi nyanyi ne de jamanai be balaw ba de la balaw ba ani fendom baliya da ubo de la ma ba konni shegu ko uma ala yire ni shegu ni ma ba bonyogona uma ala yire ni iru bonyogona uma ala ni jinyo bonyogona uma ala ni tungu bonyogona uma ala ni kulu bonyogona uma ala ni irisu bonyogona nin jamana in kone ambe ala de dele harib dala ka dina famu duma ka tawhudu duma kusage ka tawhudima aha قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون يقول تعالى آمر رسوله صلى الله عليه وسلم على بافو مسامين كروتالين النابا كاتشيدن يا مريا على كتنونا كشباكا أن يقول مؤلما لجميع خلقه كوتشيدن كافو كدام فين بلا الدنيا أنه لا يعلم أحد من أهل السماوات والأرض الغيب إلا الله kun mugo sita sankaba dunkew duguma kono dunkew danfew kun mugo site khaybu do ni ala telembewte ako ciden kan nim fo kam wala dono ni nyade adam fente sankaba wolon fulala adam fente duguma mimbe ko dogole do ni ala telembewte ciden tado ambaisha to ka hadisa bena wala janko mo wore إلا الله وقوله تعالى إلا الله استثناء منقطع ناكل لباف نيند ما استثناء منقطع ألا تدامفيو ألا تسامفيو مي ألا تدامفيو ناده وباف نيند ما استثناء منقطع foyi te sanfɛ min bɛ ko dogolen don ni ala tɛ danfɛn tɛ duguma min bɛ ko dogolen don ni ala tɛ mais ala bɛ ko dogolen ala de bɛ ko dogolen don ni ko istisna muntasilu abe kuma ye ala jate sankaba dunkew la danfɛnw na k'ale bɔ u cɛ la ko ale bɛ kaybu don ala tɛ jate danfɛnw na dɛ u b'a fɔ istisna ni minnu katiw mun kasir ya tafsiri cogo min أي لا يعلم أحد ذلك إلا الله عز وجل فإنه المتفرد بذلك وحده لا شريك له ما نسانكب دونك سيت قيبو دي دو دام في منون بسانفي أسيد تقيبو دو على كلمتو دي بقيبو دو على كلمتو على دي بقيبو دو كود دو لندو كما قال تعالى وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو على كود دو لن كيلون وبي على الله دفع فويت ولود كود دغلو نوندو ني على تي وقال تعالى ان الله عنده علم الساعه وينزل القيس على كو يا ورلا كو جيابي ولي وقت مي قيامه بي جو وقت مي كو مو سي تو دو ني على تي اوا سانجي فنا جيغي وقت مو تو دو ني على تي الى اخر السوره الايه والايات في هذا كثيره كذا سوره لقمان اللبا
aya munun nana ni na nyogona lo kacha ko foite ko dogolendo ni ala kelem tumte wa qawluhu ta'ala ni ala ko may shuruna ayyana yuwasun aw damfun tado ube kunu wakati mi uto fanado ay huma yashuru alqala'iq sakinuna fi samawati wal ardi bi waqti sha'ati aw damfun munun sigilembe sankabala damfun munun sigilembe duguma wote qiyama jo wakati do ala kelempe de bado ube kunu wakati mi uto do de ala de bado ala ko yawede kono sagulati fi samawati wal ardi la taatikum illa baqtata ako min qiyama jo wakati ako odoni giriyara danfen munun be sankaba dunkew danfen ani dugma kolo dunkew danfen qiyama wakati doni giriyara ulu bolo ashita do ni alate ay sagula ilmuha ala ahli samawati wal ardi qiyama jo wakati doni ageleyara sankaba dunkew kani dugma kolo dunkew ashita do ananan ba shi tubulani Aisha radhiyallahu anha hadisan ana kaban ba shi tubalaka je kabama qalat man jama annahu ya'lamu yani nabi sallallahu alaihi wasallam akonni mo min ya galonfo kon nabi nyuma min ya cidenye ko abe fendo ma yakunu fi qadi nin mo min ya fo kon min be ke shini kon muhammadu bado kon nabi nyuma bado ciden bado faqad ajama ala allah li firyata an ba shi tuku ya galon battige kada alala galomba ya galon battige alaka nin mo min nyo ko muhammadu kun nabi nyima ko min be kesina abado an ba shi tuku ya galon battige lianna allah ta'ala yaqulu parce que alam masamin kortala ko qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al ghaiba illa allah akum mo site ko dogolendo dan fen site sanka wolo fulala dan fen site duma kono fulala nimbe ko dogolendo ni ala kelem dewte bari mo kaba ko de an ka jamanan kono na farafinaya mo munu ne tawhid fa mun ka sunna fam ni aw ko an ni nun sufin ni segun ani ni mabon unu ka jama ko an nu ulu de kabbe aka barake nyogon fe dinala kaba ko ba dow ya fum afrikiya ante mo to famba be do kelenkele dow ya fo afrikiya ko lu ka shegu de alada ko lu ka shegu de alada do ko yomali khama do ko ulu ka shegu ni ala be geri de ke ni ala ko be ulu mina ko do jahannaba abe ala mina de ani ala be kele de ke kale boshi ala ale kulu boshi ala la ko do arjanna ko o be fora afrikiya mo wore tu fo do Sheikh Batola nono na ya karamo na te agida kitabu kala te karamo la mate fen kala ma afrike o fen do be afrike ya nambu kala ma don ko ko kuma ni kitabu la ni da boro koro abu hurata min fo de ni kambe tige mbe ala delala ka hakiliman do madu ubo kuma fo te do hakilila koy Suleiman Rehili adella kana Afrika ko dondola ko lu be taxila be taximani bolo ko taximani ko uluma ko Saudiya ka karamo awmbe awfo ha aniche an ka jamana kono ya an ka seka ala do ka tauhid do mo munun tarakala aw fe nunana an shera ka fen bo fen do kalama odela sino an ka segu do be ko adella ka fo alaye ko muso koroba do ko denkelen de tumba bolo ko malakul mauti nana ka den nimmina ko den sara ko den ta ewa muso koroba ko muso intara shegu yife ko shegu ma malakul mauti ayenne ka denkelen aya nimmina de ne fana den te se ka tote koy nana ikanne ka de récupérer ko shegu panna de kata ku malakul mauti la kadin nimminala kana sagi muso korbai kadena urehili Suleiman urehili kitabu tauhid sarwa ka kasitola bafo afrikiya har amame awojo nyame jamanen kono ya dobe shegu do fo ko ewa fo ika alaka hinila ika ko kanyana bode
foi ka dala ika fembe ya o shegude ale da ika cide ale da ika alai ala wurete ni alete jamana in kono ya afo baga ube ya ube shegu dot fo foi ka dala de ko ika fembe ya alede ika dala fanga tila fere tila dabari tila doni tila ale da ika doni ke baga ale da ika cide ne ale da ika alai la hawla wala quwwata illa billah bo o jama sugu de nun kuma fo bagaw jama de munun ko tawhid munun ko sunna ko unu udu de kakke biro kelen kelen kono ani selama groupe kelen na ko aw be dina nyana bolida abe nyana bokatami kamitu ka jugu ke kafiru de do kamitu ka jugu kafiru do be mbalimo ni shewu nu kabato bagaw kuma u do bo u da kono har kamitu yere se ka miru ko fo tese ka miru ko fo yere aw nulu be donga bola ni awulila ko kamitu de u bete de u ye kafiri de fatawa kan ka boka mugo min ka kafiri ya ira ninja mana in kono kunci baba kunci baba ni doni ke ba groupe nu ke wa ni doni ka groupe de be ku be fatawa ke karsai kafiri kafir ni tago timin be ninja mana in kono ni fatawa kan ka kaka mo ku yire koro sama kafiri do dambola alaka hakni manda mambali maw jamana ni sufi nun ni tago timu alaka mo bo bolode kam mo tila uni nyogonje kam mo ku foroye ubu muga ku ka jiya ku ka lagara jiya ku ka hakli jiya afuli ka foye mo site ko dogole no ne akelem pewte me ulu ko nubu ka chego koro ewa chego fule asigilem fule ayaka ngane usiri abe ewa mimbe ewa jiya kono abado nimbe lagara abado nimbe mo kelenkele diskun kono abado abaka jiya ko nyana babaka lagara ko nyana ba ayaka ko boy fo ayaka ngani abefo ayaka ngani usiri ayaka ngani usiri mimbe min diskun kono abado qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah am bay setu ko ni mo min ko mimbe ke sinim nabi juma bado ku ye galom batige kada alaka mo go weredu mo side te ko dogolendo ni ala kelem tawte ata yere ka ko nyana bo ko deddella ka fo akoko ewa mori ganando ko do de tarafe ka ko nyafo ay nebete nimbenga nimbe ako basitala akota saka jigi ta osakana atara saka jigi dosa anana dama wa kota sini ibena ambe barawde o sini ale tara doro ayemu soro ko mori ke sara ko ale mori ke ka sunko de soro soko adugu sede ale ka saka jigi de dona ewa munya ka suko na kaburu barake saka jigi dona uluka dumunila mundu de ba fo kulu be fendo be fen kalmo be fendo golendo harama me doye ngole burusu dola be kuma tawhidina akoy be tawhid ko mina ko bi madel ka fo yodo nder sula akum mo fula de do ewa ubeta kungo kono sogo de faka dugu jele nu beta ube ewa kolon fili ndeke folo kolon de fili folo kelenya kolon yin fili ako tonyo ma ako bi ika kisetaje ika kungo sogo inia vije ika kisetaje iba sorobi utara kungo kono la be donna nyamala bebe ita nyinenena jani nyefendo ye droit ye kise fila la kise inde minko chema ko ika kiseta Afrika kise ntara do ale ka de funda ka kunji aka kisete minje jara kera lede kishin donna lede kunkolo da uyata sanu kase swasara aya yere la fi ambali maw aka sage kata alama ukawula ka trompelo da buaka na folo do fu ute foi kalama fentu bolo fana foi utado fentu bolo ko dolen domba alade hidende ko sala salam ewa konni mo man ataka hinan aw arrafa
lam tuqbalu lahu salatu 40 yawma akon nin kolon filina munun fulen yu be ni lajjali kelaw akon nin mugo taru shegere hari ye min foy madala de ika sallite min tilebinani hari sawrala kun man ata kahina aw arrafa fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam akokolon filina lajjali kela ni e tara shegere ayika ko lajje ayi ko dogole min fo iko cinyado nin kera dere nin fora dere ciden ko qur'ana min jigina muhammadu kay kafirana nay akambe yoro jumama qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al ghaiba illa allah ala ko dam fente sanka wolon fula dam fente duma ko lon fula nimbe ko dogolen do ni aywa ala kelen pewte bo ninni nye ko dogolen fo idara wala ima qur'ana galonte ya ni mo fane qur'ana galonte ya kafiri ciden do yofo wa qala qatadatu ko inma ja'ala lahu hadhihi an-nujuma li salasati akon nin dolo fulede ala yin nin dolo dula li salasati qisal ko sabade kama ja'ala hajinata li samai folo ala yi dolo nunun da kuke masiriye sankabai nube sankaba masiri wa ja'alaha yuhtada biha fulanna ala yi dolo ke ni ibe kanda nuye nibe ewa baji ka supelala ube nibe ewa giren ka supelala ni tununa ibe dolo boyoro do ibe se ka dolo do ye dro nuya a boyoro ye dro ibe se ki ka sirai ni nye fulanay sabana wajalaha urujuma lisayatin ala ye dolo nunun ke ube shaytanu ewa ubu fili shaytanu la ku kabakuru fili shaytanu nu tara sankaba kibari Allah mai ubu ke ka ufili shaytanu la ka shaytanu bonanwe ni ye sabana awa qatada tuko faman ta'ata fiha khayra jalika akoni mu'min nana ni doni wore dolo wula min tan ni sabayinye faqad qala birahi awa akoy kuma nani yere ka hakilina de wa aqta hajjahu awa i kan ni yoroje wa adan nasibahu i tachinya wa takallafa ma la ilma lahu bi i rabbil fenna min doni tibolo i rabbil fenna min doni tibolo wa inna an-nasa jahalatu bun kasiru ko hadamaden jahilu dobe jahalatu bi amrillah mu'minu ni filibante ni filimben be ala ko lawte ala ko do qad ahdasu min hadhihi an-nujumi kahanatan min yakulun fini uyo bonin dolo wula mani arasa bi najmin kaja wa kaja kana kaja wa kaja nin mu'min nin dolo bora nin mu'min furula nin dolo indela e ka furbe ketende ومن سافر بالنجم كذا وكذا نم مؤمن تامنا نين دولو دلا اكت ايوا نين دونو مسنا ني اتامنا اودلا كان كذا وكذا بكتند من ولد بالنجم كذا وكذا نم مؤمن ولولا نين دولو دلا كان كذا وكذا يبكنinde unafu ibeke mabai ube nafu ibeke wariju ube ubafe ebeke uduratore uben nimbe fo dolola man safara min najmi kaja wa kaja uben nunun defo wala amri ma min najmi to bun kasire ni fo abaka ka qatada to ka kuma de lakale de qatada to ko wala amri akun kalna nyere ka shi ay la shi hakem min dinema ma min najmi illa yuladu bihi al-ahmar wal aswad wal qasir wal tawir wal hasan wal damim ako dolo shite dolo do bile mambe wolola dolo do mo fi mambe wolola dolo do mo sur mambe wolola dolo do mo jewa jambe wolola dolo do mo nyuma be wolola dolo do mo chejugo be wolola wama alima haja najm wa haja dabatu wa haja tayru bi shay'in min al-qayb awa akon nin dolo nin dabay nin kono nununte foydo alaka ko do wolena ko dogolen do nite dolo bolo janko ena ta bolo ko dogolen to daba bolo janko ena ta abolo ko dogolen to kono bolo janko ena ta obolo
o te jamana en fana kono tilo tigilaw ko sanyelema sarakati sanyelema nasi adoyo sanyelema nasi en fana ke jamana en kono kafe be me ni kopu minye duru kopu be fanna sijila ka do bernyora la ka dama ayre moto ya biya sen kar law sa inde ko be kera jamana ko o sanyele manasi bo o fana bu bolo fu ba do benyara de la kana sigi misri dala nunu de be mo la salli fana en min be salli ne be ka salli betami ite salli law ni salli teta yoroshi ayre be salli min ala makota la kalima miyate sa ka benyora far nasi jila adu yere beta saribodo do jila doro ka je chaman faraka kan nko bandiya chaman de bubolo adu tin nimbe nasi sabere nko do ko aleni mori de tumbe nyonka finye to de do muso do nana dala muso nana kama kofo cheinye adonna sokono nala ale finye to de nindale mbe sokono ale taro abe atara aye kori muguta sargo mugu de babolo kado sarika ewa koru mugu nyigi doni kado sargo mugu late abora naye kadi musoma kwa kata kaninko akadomi akako muso intale akalimende echenya ko karsa ko ko sirala nyai akwebe koru mugu do sargo mugu de la kadi mugu mako ye nasije he akuitabu na nyine mumbandi yai etumbe mi ewa ni mogo yenni mela atenya ni mogo yenni ewa kalima yatenni na de mogo kana ni mela ha ibi dade ni na ni bitte mi yere neni ebe bo boen kala na ite ande sinyo ka toni ha ni nya bane ni nya munye abe bandi kamo tile tigo doro ko na furo cia doro me aw munu fana betu segere femba u de lawo awde te fen kala mawde naluma wadde be tu segere ubo ke mo la de ado te nasi ji sebe koy sarbo mude bu bolo nu be koru mugo do jila dro ka nyigi dro ka do sarbo mugo la kana dima ka meleke kana dima ko yen nasi di dima awa o benyora o beto sarmo mugo de ro benyora la ka ji ka kana na ko tantanta duru ebe sarbo mugo ji sakata na la hawla wala quwwata illa billah ndel laka sadika kuma fo ako fasadul aqaidi kamusil basiratu akunni aqida ucinyana dro dusukun nyeli be sare ni aqida ucinyana akuy ka dusukun nyeli abe aqida cinyali be dusukun nyeli faqade dusukun ka kaminya taye tuguni ni aqida cinyana ode mo bila ni ko sugula aw qatada to ko ako daba ate fendo golena kono ate foido fendo golena dolon ate foido fendo golena wode Abdullah ibn Abbas munum be tere yake kono do panto kateme abake kakasi Abdullah ibn Abbas sigile do ba kerfa ko khair aqul la khaira wala sharra kono panto akuma na droni sigile ibn Abbas kerfa ko herado ako herate jugumate mumbe nimbolo herate jugumate herate nimbolo ko juguta bolo dam fende herate nimbolo ko juguta bolo ewa hada maden fulede nin dam fe be dara hada maden karna fali kama ni hada maden sagira kata sira ulunye kata ewa ko ulube ko dogolendo huwa alladhi sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu alako ala dem masai dam fe be sanka bawlon fulala dam fe be duma kolon fulala ala ya be kolo aw hada madunde aya wala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a aya wala alako neman ni dam fe be dugu kolo kan ne ya be daw a hada madunde ni hada madende sagira ka sira uluye ka hera do bolo ka tora do bolo tawhid baliya ni tawhid ciyana dro ka gida ciyana dro ikaddu sukunyeli be sade la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashuruna
ayana yub'asuna qatadatu yanni ayain kala kanin dafa bal daraka ilmuhum fil akhirati bal hum fi shakk minha bal hum minha amun daraka ilmu kalancugo fula bala mana fula be fola fana niya kala daraka ilmu fil akhirati ay intaha ilmuhum wa ajaja amma rufatu waqtiha doni ke baw uka doni be banna qiyama kola uti qiyama do daraka ilmuhum fil akhirati dan fun ka doni be banna qiyama kola uti foy do qiyama kola foy wa khara akharuna bal adraka ilmuhum mo ayen kala adraka kalan cogo dobe daraka kalan cogo dobe adraka ay tasawa ilmuhum fi jalika niya ke adraka mana dan fum be kadoni kera kelenye qiyamah ken kola sita do kateme shika ashita kalama ubbe kadoni e kelende dombali yalla qiyamah kola ubbe kadoni e kelenye wode ashita do niya ke adraka daraka buna bas ka tafsir wore bina wala bal daraka ilmu fil akhirati ma nadam fi uka doni be she qiyama koma la gara ube qiyama do ba jo wati do nu shara la gara me wodoni te fen nafa buna bas ba tafsir ni fana bi daraka ilmu fil akhirati ma na la gara u ye qiyama do me wodoni te fu ina fa wuye kama fi shehil muslim bun ka set mami ayat tawsir fulay fo folo tawsir fulay munye daraka ilmu fil akhirat ku kadoni banna qiyama ko doni la dam fen sitato dam fen kadoni banna ala ni nye daraka tawsir doy adraka ni ya ke adraka ilmu tasawa ilmu fi jalika u be kadoni ye kelenye qiyama ko la sita do katemesika kama fi shehil li muslimin tumami aye nin kalan cogo tawsirin ninye abe sahiru ke hadisai ko kuma nana se muslimu kono anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li jibril wa gharisalahu aw waqti saat ciden ko jibril ma o yasuru jibril ciden nyinin ka ko jinya be wuli waqti juma qiyamah be jo waqti juma ciden ya jabi mal mas'ul anha bi alama min ash-shayl ako jibril ma mo min fule kan nyinin kalike eye min nyinin ka aye min nyinin kalike min nyinin kara o tado kateme min nyinin kalike o tado kateme min nyinin kara mana emi nyinin kawo anin newo iye min ne min nyinin kawo ambede ka doni e kina e kelenya qiyama fola emi nyinin ka etado chogo mi de qiyama jo wakati etado chogo mi de ne fana min nyinin karanta do chogo kelendela أي تساوى في الأجج عن درك ذلك علم المسؤول والسائل ما ننني أم بيجي دوني كلني دسلا نان دسلا لنان تقيام دون أمي نين كليك أني من نمي نين كرا أن شيت قيام دون أن شيت دون أم بيجي كلني أن شيت قيام دون ويده أدرك علمهم نيا أقول وقيل بل دارك علم في الآخرة أي قابة دوكو أي وكاد دوني يغاب يرى قيام كولا وقال قتادة بل دارك إلهم في الآخرة يعني بجهلهم بربهم عليك آيات توسير منا كو وكا دوني كيرا كلي قيام كولا مانا نوكا جاهلية نوتو تيجي على دو يقول لم ينفذ لهم في الآخرة علم mana lahara ka doni umashe ka do o kera sabobe ku filitiki alama ni nya katara ka tawsiri do bena buna bas ka tawsiri fulanana o tawsiri fula de be fo ayina wani buna bas bal daraka ilmu fil akhirati hina lam yanfai al ilm abdullahi mamrul lamina lebenin fula de fo mana buna bas ka tawsir min fulan ne daraka ilmu alebe ninde fo tawsir fulan adraka u be ka doni e kelenye qiyama kola alebe ayen tawsir nim fulade la
mana qiyama ukadoni sera qiyama ma ukadoni sera qiyama doni ma qiyama keneka me o wakati o doni tunafa وسأل قيامة ويا قيامة كودو نودوني تمنافا بنا باس يدارك إلمهم آيات توصيلنا وبه قال التاو القرشاني والسدي بن كثير تمام بنا باس كما ينفو أكو التاو ينن دفو التاو قرشاني أن السدي أن إلمهم إنما يدرك ويكمل يوم القيامة كو كدوني بسامو كدوني بدافا قيامة دو حيث لا ينفهم ذلك من وقت من دوني تونفا وكدوني بدافا قيامة دو وبتنتق فيمو فين دو جيان كونو قيامة دو ببوبا وبه كلامه وبا بدو مي ودوني دي تغفر نفا ويه كما قال تعالى تمام بن كثير ينين توصير فلان فنافو أيو فنا شاهد دو فو أسمن بهم وأبصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في الدلال مبين على قرآن آية كنو أكو يوم القيامة دون مغمون ما الله دو جيا كنو الكافرون المشركون أكو مغشيتة تنيا مكو بو قيامة كنكا مغشيتة تنيا دو كوتو قيامة مغشيتة تنيا كوتو قيامة كنكا مغشيتة تنيا كوتو قيامة كنكا مي أتفند نفاوية parce que tonyalikela nunu tumamu utumbe jiya kono utumbe fili bangalende la qiyama ube tinya yede ube tinya me qiyama ube tinya yede nyama ma tefen nafa munabasa daraka ilimu ke ode wa khila bal daraka ilimu idi mahala ilimuhum fi dunya hina ayanu al akhirah tawsir warbe munabasa ko do ko bal adraka ilimuhum bun kasir ko wakila bal adraka ilmuhum ko ay idi mahala ilmuhum fi dunya hina ayyanu li akhirah ko kadoni be banna jiala tumamu yalla garaye unyala utumbe fenwo fen ndo jiala tumamu qiyama joraw yalla garaye unyana na ube ko jiya kadoni be tara kabu ubolo bal hum fi sakki minha bila ube shikade ube lagara shikadela ube lagara shikadela aidu alal jins no ko be lagara shikala ube shikala lagara la be sage kata jinsu de majun hada madem betere wal muradu al kafirun la nyine kafiru de kafiru be lagara shikadela kafiru be lagara shikadela kama qala taala wa uridu ala rabbika saffa لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل جامتم الله نجل لكم موعدا ألا كو يوركم كافر كبار يلا أكون ناني كافر بيكو كسافة فوجو على قرو أيوة ألا كو أو نانا نما كمي نيودا تشكمي كاونا تجيا كنو أو تنيا غالون فودي كون نتن لله دوني أراندبو ديوما كواتي كنو يا أجولين فليا afule ya kununa ay alkafiruna minkum maana munu ye kafiru ya awla munu ye kafiru awya unyen nin doy nin lillahi dun uyan nan kariyade wa hakaja qala ha huna akon nin de ko sala ya fonnin tawdela ya bal hum fi sakti aw aqube shikadla ay sakuna fi wujudiha wa uqiha kafiru shikalende be la garanna lila ani la gara soroli kafiru sikalende bala bal hum minha amuna ay unyawde finyene lo kabol la garama ay fi amiyati wa jahalin kabiri fi amriha wa saniha ube finyotela de la ani jahiliya ba qiyama kola ani ewa qiyama ka kola wala la nyine munyene ayala an ko tawsir fulate bala ni ko daraka ilmuhum ube ka donu kera kelenye qiyama tumamu dora qiyama keneka uye qiyama do ka qiyama koudo me atefen na fauma tawsir fulo fule tawsir fulanna bal adraka ilmuhum fil akhirati ubede ka doni ye kelenye lahara qiyama jo wati dombal yala ube ka doni de kelenye qiyama jo wati dombal yala nin tawsir fula de be aya inna inshallah wati shiraya سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك